Ambalema Beledugu Jabrani Lajabau Ambe au Belajilifu Oka Lajiliko Nyumana Beledugu Jabranina Nye Oka Kunafunu Lasi Wati au Mahabamanankana Halisa Ambe Sigika Ofu Beledugu Jabrani Sanfe Ambe Anka Kunafunu Daele Ninka Aladunia Ka for Femye Walantao Olu Belajilinkera Kunu Tenedo Janvier Kalo Kle Mwani Duru Samba Flani Mwani Kile Akera Mali Fan Belajilina O Hokum Konana Halika Suro Banajugumi Ni Anka Mako Coronavirus Obe Ansingoro Mali Nyamao Ni Oye Jamana Nyamao Ukalemeka Tugoya Belajilin Bla Singa Wala Sa Nina Kalata Samba Flani Mwani Kile Obesika Ke Beni Klian Konana Tugumina Anga Yini Nikalao Oluduna Dugu Konana Uyemi Suro Kadi Oma Anini Anga Jeka Ofle Ka Kenyani Samba Flani Mwani Kile Kalanta Uye Hali kasro bana jugumi ni anka mako coronavirus ya obe ansi koro Mali kalanta bala jirin kera bi janvier kalo kle mwani duru samba flani mwani kili o hukum konnana lagloso mi ni anka mako la brière ni afle nye flaje olu yuka kalanta baraw damine vraiment école on bet on pressé no kana école là donc vraiment bet dona classique kono bon faut munu kele dama ndron de munu me retard sinon vraiment benana bon maître fane bien alhamdulillah vraiment anton joron mo la ko sebe mais gouvernement ya jorofa puisque we maski di bema école be mo ma bo mo la demsen ma bo demsen na donc kata jardin faut kata c'est donc bay maski soro donc je pense que gouvernement fane ya jorofa fi donc en fane ala sona amban siko ka fene pour que masque numbe seka don chugo mina mi bananye ka akumbe la kolso nyamaye akani sondia jira ka fotugo ya belajele nake wala sa nyina kala obesika ke here konona na tugo mina ani aye wule kan laseke jamana nyemo la kolmasa o fokata se la kol 2 mois nyina san konana ye école don watiye bi le 25 janvier 2021. Alors, Kanyini, Halsa, autorité yemi fort, Kanga ni bana, mi be wele ko Covid-19. Alors, oui, a foigné Kanga mesure d'ota. À la barkala, anye mesure ta. Alors, Trako, ni be do, avec gel obéi, avec direction bekono, contactez nous. Ani masque dira amma, ka di demison bema. Donc, avec ça, classe alors, on peut aller les deux. Donc, c'est ça, quand il y a des faits, dès qu'il y a pour que Banaï Akana Walakata. Donc, en bas de Nini. Si ça, quand il y a une autorité au fait, ou quoi à tout, Benkambe, ou ni Tau Tchema ou Tché, alors à Benkan, à Tchéni, ça va beaucoup à autorité là. Ani Kanyini, nous, Funaye, signataire Kani, Benkan, à Tieni sababu kana bo olufna la c'est-à-dire de part et d'autre alors autorité ku jorofa ani syndicat ku jorofa ani me saka fo gela be saka dokola muna parce que nebe kumanete saka kumani drone toy et halsa école privée chamambe no umuka warso saka gela do ka barala e ka sabu yake muna ni warti bulo ala be ke baray donc ka nyini autorité fait ou ka ladje nous be saka ubla ou ka condition la tukuna abe janye ani kanyini école de mansa au fait ça bar demsanu nana dama amena an jorofa ala kala amena adi ko nyumana o ka donc a fo ni demsanu be no amena ulakana ambu lakana fait kanga ke école cour kono alors ambu lakana kanyini o lu fana fait nous tara demsanu mana taso o ku jantula parce que ni banayi alors joro bana de do donc kanyini au final fait nous devons nous tasso ou jantula ou sécuriser ou kana bop kapulu pana ou ka sebe do kalama soino ko to contrôler alors kanyini devons nous faire alors ayaye ou mena ou be sokono si ça ou nana donc ou sebe do kalama nuna devseni ou rati debe kalana ou rati be tlongela ou rati be barala
u kana baara kɛ wagati kɛ tulonkɛ wagati ye ni mɛtiriw bɛɛ ni kalan bɛ d'u ma u concentré u ka baaraw kɛ ka ɲɛ o la san batɔla se sɔrɔ bɛ kɛ mais k'a kɛ tulonkɛ ye alors que dɔw bɛ sɛbɛ la o de bɛ na ni tiɲɛniba ye échec caman ye donc k'a ɲini bɛɛ ka conscience ta i ka baara la ka a laban ka mansaw bɛɛ fo ka partenaires bɛɛ fo ka ekɔliso ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo u ka timinadiya la an ka baara ye ka denmisɛnninw kalan k'u bila u ka siniɲɛsigi ɲɛni na donc ka bɛɛ fo ala ka san année 2020-2021 ala ka diya ala ka se sɔrɔ di ala ka kɛnɛya sabati bana in ka duwawu kɛ bana in a ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a ka bɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ pour que mɔgɔw bɛɛ ka se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na o de tun ye n ka kuma ye. kunnafonidilaw ka kunnafonidisoba ni an k'a ma ko maison de la presse nanzarakan na ale ye ɲɛmaa kura sɔrɔ ni an k'a ma ko Banjugu Dante ni latigɛ in bɔra u ka ɲɔgɔnɲeba sen fɛ ayiwa ni kunnafonidila caman o tun bɛ a ko kɛnɛ kan Bɛlɛdugu Jabarani fana ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ ka di aw ma an ka jɛ ka o lajɛ. fo ka waleɲuman dɔn bi Mali kunnafonidilaw ka soba n'a bɛ fɔ a ma ko maison de la presse min kunnafonidi jɛkulu minnu bɛ jamana kɔnɔ n'u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara k'a kɔnɔ démocratie ko ni aw ye fanga kalifa mɔgɔw ma a bɛ kalifa u ma ka kɛɲɛ ni waati dɔ kɔnɔna ye n'o waati banna ɲininkali ka kɛ baara minnu kɛra baara minnu ma se ka kɛ ani ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen falen ka don a la o fɔfɔli ɲɔgɔn kɔ o ye élection ye o fɔfɔli ɲɔgɔn kɔ o bɛ baara taabolo ɲuman kofɔ ayiwa o de kama nin ye a siɲɛ 11nan ye kabiri an ka so in sigira a ɲɛmɔgɔ falen ka kɛ ɲɛmɔgɔ falen min n'a kɛra bolo ɲɛsinna mɔgɔ 7 ma olu ka don bureau la bureau min n'a bɛna maison de la presse baara kɛ o mɔgɔ 7 ye jɔnni ye u bɛ bɔ tɔn jumɛn na président o ye Banjugu Dante ale bɛ URTEL la vice président ale ye Mamadou Dabo ye o bɛ ASEP la deuxième vice président o ye Ibrahima Traoré a bɛ fɔ a ma ITRA ale bɛ ORTM la rapporteur général o ye Sulemani Bobo Tunkara ye ale bɛ AMAP la rapporteur adjoint o ye Fanta Diallo ye ale bɛ APAC la trésorière ale ye Dado Kamara ye o bɛ AJPM la trésorier ka danga o ye Dawuda Konate o bɛ INAJOM la nka ka kɛɲɛ ni an ka statut règlement ye ni comité de pilotage sigira n'o ye bureau ye comité des experts fana o bɛ sigi o comité des experts ɲɛmɔgɔ b'o la o ɲɛmɔgɔ tɔgɔ Basidiki Ture a kuma lasela o ye Kunba Tangara ye o mɔgɔ tɔ minnu bɛ baara kɔnɔ o y'an kɔrɔkɛ ye Filifɛn Jakite Ibrahim Kulibali n'a bɛ fɔ a ma ko Kara ani Fuseni Sanogo ninnu maa 5 olu bɛ comité des experts kɔnɔ ni sigili in kɛra a ka kan an ka hakili taasi kɛ k'a ye k'a fɔ danaya min taara k'a di an ma danaya in a ka bon ka kɛ n'a ye kabiri bi tɛ mɔgɔkɔrɔba dɔw de bɛ yen minnu ye danaya d'an kan nka san'o danaya ka di an kan k'a fɔ k'an bɛna kɛ ɲɛmɔgɔ ye minnu ye baara in kɛ san 6 tɛmɛnen na a ka kan an k'u fo an ka bonyamasegin k'u ye an ka hakili to u la o baara in kɛra ka kɛ ni mɔgɔ min ka ɲɛmɔgɔya ye o ye ne yɛrɛ balimakɛ ye n'o ye Dramane Aliu Kone ye n b'a ɲini aw fɛ aw k'a fo aw ka dugawu k'a ye a fari man d'a la a taara Sénégal sinon nin kɛnɛ a tɛ fɔ a kɔ n b'a ɲini aw fɛ an bɛɛ ka jɛ an ka dugawu kɛ Dra ye nin y'a waati damadɔ ye kunnafonidila ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen minnu y'an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye kumaɲɔgɔnya b'an n'u cɛ bonya b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ u y'a kanu an ka soba in ɲɛmɔgɔya an k'an kan bɔ a nɔfɛ a bɛɛ tɔgɔ tɛ se ka fɔ nka mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ minnu ye hakilila in ta k'a fɔ a bɛ hakɛ to
ngolu dɔw tɔgɔ lase aw ma o dɔ ye ala ma hinana Aissata Cissé la n'ale tun baara ka ORTM na o dɔ ye an kɔrɔmuso ye n'o ye Aramata Dia ye o dɔ ye Fatim Traoré n'ale bɛ radio Bamako na o dɔ ye Kumba Tangara ye Kumba min n'ale yɛrɛ ye URTEL vice présidente ye o dɔ ye jɔnni ye an kɔrɔkɛ Cheikh Oumar Maïga ni a bɛ fɔ a ma ko Gilbert o dɔ ye jɔnni ye studio Tamani ɲɛmɔgɔ Martin Faye o dɔ ye jɔnni ye o dɔ ye n kɔrɔkɛ Sambi Touré o dɔ ye Hame Cissé ye o dɔ ye Dawuda Mariko ye o dɔ ye Alu Jim ye o dɔ ye Sega Jabate o dɔ ye Seydou Ba Traoré o dɔ ye Alassane Diombele ye o dɔ ye Alexis Kalambiri ye o dɔ ye Shana Takiou ye o dɔ ye Serge Daniel ye o dɔ ye Salif Sanogo ye nin kɔrɔ minnu banna ni olu ye an ɲini an fɛ non seulement an ka jɛ n'a ye an k'an kanbɔ k'u ka fɔ fana u bɛ dɛmɛ ta k'an sɛgɛrɛ o kɛra sababuya ye an y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la wele in n'a bilala ma an kan ka wele in jaabi nin kɔrɔ ninnu ka wele jaabi an ko an sɔnna mais kɔrɔ ninnu kɔfɛ denmisɛn caman bɛ yen journaliste denmisɛnninw don an n'u bɛ tile ɲɔgɔn kan u dala gese don u ka kuma don mais ko in bɛɛ lajɛlen la a ka kan n ka ASAP président fo parce que Basidiki ni ne an bɛ da ɲɔgɔn fɛ an bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ kɔrɔlen badenya ni sinjiya bɛ URTEL ni ASAP ni ɲɔgɔn cɛ mais je crois que bi ka tɛmɛ kunun kan sinjiya ni badenya in a sinsinnen don kosɛbɛ. halisa kunnafoni okumu kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya ni k'a fɔ kunu tɛnɛndon janvier kalo tile 25 san 2021 kɛnɛya minisirisoba la kunnafonidi kɛra ni kunnafonidilaw ye ka ɲɛsin amu ma ayiwa a ɲɛmaaba o ye ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ ni maa minnu bɛ yen nɔ minnu ka droit ni a bɛ datugu walima a bɛ dayɛlɛ cogo min na a ye ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ ni o ye bɛlɛdugu jabarani ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ ka di aw ma aw ni ne an ka jɛ ka o lajɛ. donc a ka da la k'a fɔ an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ o ye amu bɛ se ka sauver cogo min na a bɛ se ka to kudayi maliyɛn cogo min na bɛɛ bɛ se ka furakɛli sɔrɔ a la cogo min na o dabaliw de bɛ ka tigɛ kana min na voilà donc o hukumu kɔnɔna la droit ko sira fɛ bi bi in na droit mun dayɛlɛla mɔgɔ mun tɔgɔ la catégorie de travailleurs de bɛ yen baarakɛra sigidaw de bɛ yen donc baarakɛyɔrɔ sigida ninnu mɔgɔ minnu ka droit dayɛlɛ la o ye fonctionnaire civil ye olu b'a la fonctionnaire civil bɛɛ minnu bɛ cotiser les fonctionnaires des collectivités an b'a fɔ o ma ko fonctionnaires municipaux minnu bɛ mairies ni fɛnw na ni gouvernement yɛrɛ fɛnw u bɛ baara kɛ gouvernement ye u b'a fɔ o ma ko fonctionnaires des collectivités olu bɛɛ ka droit dayɛlɛ la ani les forces armées de sécurité n'o y'an ka finitigilakaw ye olu bɛɛ fana ka droit dayɛlɛ la ani baarakɛla wɛrɛw bɛ yen n'a fɔ o ma ko contracteur de l'État olu ye mɔgɔ fonctionnaire tout ye mais c'est des contractuels qui travaillent au compte olu bɛ baara kɛ gouvernement ye u bɛ baara kɛ yɔrɔ caman na ministère caman na u bɛ yɔrɔ caman na olu fana ka droit dayɛlɛ la bon bi bi in na olu ka droit dayɛlɛ la ani pensionnaires jɔn ye mun ye baara kɛ n'u bɛ sɛgɛlafiɲɛbɔ la secteur public b'o la n'o ye fonctionnaire kɔrɔw militaire kɔrɔw ani parlementaire kɔrɔw olu b'o la ani privé minnu tun bɛ INPS la baara la n'u taara retraite la olu fana b'o la. mais o bɔlen kɔ yen a ka da la k'a fɔ bɛɛ se ma ye nin ouverture de droit in na parce que yɛlɛmali dɔw donna olu ka sati la n'a bɛ fɔ o ma ko baarayɔrɔ sigida kɔnɔ an b'a fɔ ko sati wele cogo bɛɛ la baarayɔrɔ la donc n'i bɔra yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la dɔrɔn n'i m'o signalé kana min na a bɛ kɛ baara ye o tigiw bolo u ka droit tɛ se ka dayɛlɛ o cogo la parce que an ye baara min kɛ sisan an ye droit dayɛlɛ une ouverture de masse pour les droits an ye droit dayɛlɛ massivement. bon minnu bɛ an bɛ ka mun danfara sigi sisan olu sema y'o la i n'a fɔ mɔgɔ minnu tun bɛ baara la 2020 ni u taara u bilara retraités ka kan kɔnɔ n'u kɛra retraités ye 2021 ni i taara o sugu n'i kɛra retraité ye il faut k'i k'a signalé kana ma n'i m'a signalé kana ma an t'a dɔn an yɛrɛ ma donc o de la hukumu kɔnɔ dɔw bɛ yen minnu ka droit ma se ka dayɛlɛ o kosɔn bon dɔw fana bɛ yen n'u tun bɛ contractuel la u kɛra comment dirais-je u tun bɛ fonctionnaire la o kɛra contractuel ye bon n'i y'o sugu kɛ n'i ma a signalé kana min ye a bɛ kɛ gasi ye o fana bɛ yen den mun bɛ n'u si sera san 21 parce que AMO kɔnɔ n'i si sera san 21 i bɛ bɔ AMO la dɔw bɛ yen mun si sera san 21 n'o ye baara sɔrɔ ou bien ni musolaka dɔw olu ye furu sɔrɔ donc n'i bɔra AMO la i masa fɛ donc i kan ka don n'a ye furu sɔrɔ sisan i bɛ don i cɛ fɛ ou bien i bɛ don i cɛ fɛ i cɛ kan k'i ta maintenant n'e taara sisan k'i bɛ photo ta ka sɔrɔ i m'o signalé an b'o gɛlɛyaw caman b'an kan donc an bɛ a ɲini jama fɛ ni mɔgɔ bɛ nin cadre kɔnɔna la
i ka tɛmɛ kana min na ka taa i ka situation signaler an ka sɔrɔ ka corriger an ka base kɔnɔ pour i ka droit ka se ka gérer dayɛlɛ ouverture de droit kelen na kɛsi la an ni baarayɔrɔ fila bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc olu de bɛ an ka tɔndenw assuré donc soit n'i bɛ an bolo la soit i bɛ INPS la ou bien kɛsi la kɛsi mɔgɔw ye jumɛn ye le secteur public olu bɛ secteur public bɛɛ gérer n'a fɔ ma fonctionnaire an ye minnu fɔ o b'o la fonctionnaire civil b'o la municipal mairie fonctionnaire b'o la forces armées de sécurité b'o la parlementaire b'o la les pensionnés du secteur public o b'o la donc bi bi in na mɔgɔ hakɛ min ka droit dayɛlɛla yen nɔ kɛsi ka côté fan fɛ o ye mɔgɔ 100,000 ani 40,000 ani mɔgɔ 59 olu ka droit de dayɛlɛla an ye catégorie min fɔ sisan n'o b'o la maintenant INPS la n'a fɔ INPS la mɔgɔ bɛ INPS côté fɛ donc olu ka mɔgɔ hakɛ min ka droit dayɛlɛla yen o ye mɔgɔ 89 ani 7 89 ani 7 ani mɔgɔ 10 olu ka droit de dayɛlɛla INPS côté fan fɛ voilà donc fonctionnaires civils ou municipaux les forces armées de sécurité les parlementaires les pensionnés minnu bɛ secteur public ni privé na olu bɛɛ ka droit dayɛlɛla jusqu'au 31 décembre 2025 olu bɛɛ ka droit dayɛlɛla jusqu'au 31 décembre 2025 an ye minnu fɔ sisan olu bɛɛ ka droit dayɛlɛla jusqu'au 31 décembre 2025 maintenant baarakɛla wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ INPS la contractuels minnu bɛ baara la olu ani assuré volontaire ye minnu bɛ baara k'u yɛrɛ ye n'u fana bɛ INPS la olu fana géré n'o INPS fɛ donc olu ka droit bɛ se ka dayɛlɛ ka daminɛ san 1 na ka taa san 2 la voilà donc contractuel fɛn o fɛn n'u bɛ baara la contractuels tɛ dɔwɛrɛ qui sont régis par le code du travail donc olu bɛɛ ka droit dayɛlɛla ani assuré volontaire bɛ baara k'u yɛrɛ ye donc n'u tɔgɔ sɛbɛn assurance volontaire la assurance dɔ bɛ INPS la assurance volontaire mɔgɔ b'o la olu fana ka droit dayɛlɛla u bɛ se ka dayɛlɛ ka daminɛ san 1 ka taa san 2 la. ni kunnafoni de bɛ dansigi aw ka bidon kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka lajɛliko ni aw ka lamɛniko ɲuman na bɛn ni kelenya ala k'o sabati mali kɔnɔna na su hɛrɛ ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn.